Attention. Dondo nyedi. Dondo misoja. Dondo dusukasi. Dondo dusunafia. Dondo bone. Dondo here. Akashi de dume anisoja te dume. Hali akni kenaya yara fene te dume. Anyinuma yara fene bella bani sae. Mabella via nyino kono. Attention. Ani problem nana. On be damu take ni problem ye nanga sinudi. Uli. Shudu klama fe. Ikaseli. Nizikuru. Ijida nizikuru ina. Ala be kabako chaman keni nizikuru ye. Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Wala hawla wala quwwata illa billah. Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Wala hawla wala quwwata illa billah. Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Wala hawla wala quwwata illa billah. Nika ko kagala ni zikru min namfle ne ka fa amma ko tesil kila. Hal muso ni bolo be kila ni tesil. Yusika ko. Shin hage kano wala ka. Gele wati do minni ba taniga sigi be sile kono tesil kono. La ilaha illa Allah. Al-azim al-halim. لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم بل من فلم فلاننا ست أستغفر الله وأتوب إليه ولا حول ولا قوة إلا بالله دوسك جوننا نميبه فك كبكوي كجناتيني كالله رلا إسواني فلالا ما في بك ملياردير ما يتافو كشينين با كجوري يتوفو همي يتسكوف بل ممسو دوبين فاجي سيادو في نينا بنا ناغرلا ناكما نيويالا نيغو مني ذكرو فاي اكو كامو اكو نبي كافيون ako kam ne ni zikru ndamne ne ta do susi la femi ako susi le ne ta do femi bonin do ni zikru yi madama mi ye témoignage ke ka fo ko lu ka mo ko be kasola no bora kasola ni do ma do kasola do ka kasola do balla o kacha tuta tata ala to ngalunde ala to ngalunde dine te secret kabidu bara drondo iba nyedo ibe barakene ibe nunu fo ibe dara isigi jol ngoro ko consultation ibe na isigi koloni me flier ci hola kuma duma me fier la trouve ci kuma duma me fier ci flana na be fier ci sawana na be fier na fila nanana a kolomba na kuma mu ye kolomba ci flani ci sawana ba na kuma ci ni bolo do yiku kafli kolona wal ni bolo do yiku kafli la trula nana yugo bara a kolon kumara est-ce que kolon de kumara ala wala bina ko ife ibe kuma duma munu men kolon de be fiye o bi blan sécurité ki hagli sigi o be kla ka I jawli ki lasran pour que kabuli ka nye sholu maka sécurité ni o sécurité prix de bena day ko sisa no mini balma fara no ni fu ñoo la ñona ni siñu la ñona una nani problème ye mon ni olo may no boray kasi katrama kata misri la abu rataka hadisala radiyallahu ta'ala anhu alaka chidin go sallallahu alaihi wasallam akuman tatahhara fi bayti limami rasani kasu ثم مشى إلى بيت من بيوت الله وكفى إن يشنا كذا على كسودهما ليقضي فريدة من فرائض الله كي بيتفر لا دوس سلكمني على كفر لولا كانت خطوتاه إحداهما على بي بارانيا فلان نمدلا كلينجة تهد خطيئة كلمة جرم يافا والأخرى ترفع درجة كلمة براجي أبي درجة كروتا mɔgɔ min ka so ni misiri ka ja ka tɛmɛ bɛɛ kan
misiri kono o de ka baraji ka bo ka tɛmɛ bɛɛ kan ala kɛra o de fɔ sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ min n'a ka so yɔrɔ ka jan misiri la ka tɛmɛ bɛɛ kan ale ka para ɲa minnu n'a b'a kɛ a ka so ni misiri cɛ an kan bɛ tagama de ma dɛ mobili ko tɛ dɛ moto ko tɛ dɛ tagama de ko don donc n'i nana ka tagama ka bɔ i ka yɔrɔ la n'a ni misiri ka jan i k'a dɔn k'a fɔ e ka baraji de ka bon ka tɛmɛ mɔgɔ tɔw kan o la n'an y'a lajɛ alakira sallallahu alaihi wasallam a ko hadisa la man ghada ila almasjid aw raha a'adda Allahu lahu fil janna nuzula ko ni maa min sola fajiri ka wulafɛya ka taa misiri la ala bɛ dunan jigin fɛn la bɛɛ ye alijinɛ kɔnɔ wagati o wagati ni sola ka taa ou bien wagati o wagati ni sola ka taa wagati o wagati ni wuladafɛra a nana hadisa kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam ala ka ciden ko alayhi salatu wassalam lan yarja an-nar man salla qabla tulu'i ash-shamsi wa qabla ghurubiha ko maa tɛ don tasuma la jahanamɛ tasuma la maa min ye fajiri seli ka lansara seli a tɛ don jahanamɛ tasuma la o kɔrɔ tɛ ko seli tɔ ninnu k'i b'olu to yen ayi seli fɛnɛ ko belebeleba don alakira sallallahu alaihi wasallam ako salatu ar-rajuli fi al-jama'a tazidu ala salatihi fi baytihi wa salatihi fi suqihi bid'an wa 20 daraja ako ka seli jamala misiri la o baraji bɛ fisaya ka tɛmɛ i ka seli ka i ka sugu kɔnɔ wali i ka so kɔnɔ ni daraja 27 ako wa zalika o de ye anna ahadahum k'a fɔ aw dɔ la kelen n'a y'a ka seliji ta k'a ka seliji ɲɛ ka na misiri la foyi de m'a labɔ ni seli tɛ a tɛ foyi ɲini a mago tɛ mɔgɔ la misiri la dɛ a bɛ taa seli de kama a ko para ɲɛ kelen o para ɲɛ kelen n'a b'a ta kelen bɛ jurumu yafa kelen bɛ daraja kɔrɔta fo ka taa don misiri kɔnɔ n'a donna misiri kɔnɔ a bɛ sɛbɛn ko karisa ye seli daminɛ a bɛ seli la en tant que a nana don misiri kɔnɔ ka sɔrɔ alimami mana seli waati mana a y'a ka nafila fila seli a y'i sigi a sɛbɛnnen don a bɛ seli la mɛlɛkɛw bɛ ka seliya kan u bɛ dugawu k'a ye madama k'a to a sigiyɔrɔ la mɛlɛkɛw b'a fɔ allahumma irhamhu ala hinɛ la allahumma ighfir lahu ala yafa ma allahumma tub alayhi ala a ka tubi minɛ ma lam yuzi n'a ma maa tɔɔrɔ misiri kɔnɔ ma lam yuhdis n'a ka seliji ma tiɲɛ ye nin baraji belebeleba ye ne taara misiri kɔnɔ kabini bɔri ka so a bɛ ka sɛbɛn k'i bɛ seli la i ka jurumu yafa bɛ ka kɛ darajaw bɛ ka kɔrɔta i bɛ ka yɛlɛ mɛlɛkɛw bɛ ka dugawu k'i ye o de la karamɔgɔba dɔ ko ni maa min y'a dɔn k'a fɔ k'i ka jurumu ka ca ni kamana guwana jurumu ninnu yafali cogo la a ko i jija i ka taa misiri kɔnɔ seli kɔfɛ i ka to i sigiyɔrɔ la ka seliji to la i kana wuli en tant que n'i ma wuli mɛlɛkɛw de bɛ ka nin dugawu ninnu k'i ye mɛlɛkɛw ka dugawu tɛ bi i ka jurumu bɛ yafa nɔgɔya la ka sɔrɔ hali i ta kalan i ka jurumu bɛ yafa nɔgɔya la ka sɔrɔ i ta kalama ala ka ciden sallallahu alaihi wasallam hadisa la a ko ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya wa yarfa'u bihi darajat a ko yali n tɛ fɛn yira aw la fɛn minnu ni ala bɛ jurumu yafa n'a ye n'a bɛ darajaw kɔrɔta qalu bala ya rasulallah ko awɔ an b'o fɛ ala ka ciden قال النبي صلى الله عليه وسلم على كتير إسباب الوضوء على المكاره كسلجيتا كون مكوكا سلجيتا لي نene وقتي كون ومانته وكثرة الخطى إلى المساجد ككلاكا من جدوني كاتايا كسمبارانيا وتايا كتام مسيرلا وانتظار الصلاة بعد الصلاة كسلي tɛmɛlen kɔfɛ k'i sigi ka seli wɛrɛ makɔnɔ donc ninnu ye hɛrɛw ye hɛrɛ minnu ni an man ka sɔn u ka taa ka an da an k'an cɛsiri alabato la alakira sallallahu alaihi wasallam abu umama ka hadisa la a ko
لك تشيدي صلى الله عليه وسلم من خرج من بيته متطهرا إلى صلاة المكتوبة نمامي وللا كترا مسرلا إبتا سرلا مكتوبة مية فرلا سرية أكوفا أجره كأجر الحاج المهرم أكيد راجبنا فمامي بتا هجلا كبوي كسو كي كسلجتا فمي لا بوي كسو ففرلا سري أكو إبراجبنا فهجدينغا براجي أكو نمامي مبورا نمامي مبورا إبتا ولا حسل لك فمي لا بو ni wala hasilite ako o baraji fene bina fo mu abina fo umra de baraji donc nono ye baraji bele bawiye amanga farati femruna ala ka famiyali chugo nyuma noya anyi munu fora no bena sawama o ya Allah subhanahu wa ta'ala ka sama de filibora mununa ene animi gora shetanero ala na ka chini ujele no kabo kuruma سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يرحمنا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.